kosɛbɛ o ɲɛna diɲɛ dɔ yɛrɛ a si bɛ san 37 la tiɲɛ a caman b'a ka sara wari la mais a kun y'i jigi da mun kan ayiwa a f'o ma bonus kosɛbɛ mais a y'i jigi da bonus mun kan bonus ninnu a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ a bolo ee alors kɔni sɛbɛn ne fɛ san na kumara Cristiano Ronaldo tiɲɛ awɔ kungo ko n'u sera ka se Ligue des Champions finale la awɔ 3 millions d'euros bɛ d'a ma o tiɲɛra ka ban parce que u sera 8e de finale la ɔ ko ni Manchester kosɛbɛ n'u kɛra champion fɛnɛ 1,5 millions d'euros bɛ d'a ma awɔ o fɛnɛ tiɲɛra titre Manchester tɛ se k'o sɔrɔ bilen ko bonus la fɛnɛ kupu fɛnɛ tuma la u bɔra kupu fɛnɛ ko bonus min tiɲɛna a bolo sisan 6 millions d'euros ko de tiɲɛna a bolo sisan bonus la Cristiano Ronaldo ko mais ko bonus kelen bɛ n'a ye jija a bɛ se k'o sɔrɔ ko a ka contrat la a sɛbɛnnen bɛ n'a a sera k'i jija a kɛ Manchester ka meilleur buteur de saison kɔnɔ kosɛbɛ donc o bonus o wari ko bɛ d'a ma ayiwa donc sisan a b'o tɛ tigɛ a bɛ 18 bi a b'o sɔrɔ bi 9 de b'a ni Bruno Fernandes 9 bi n'a ye jija a b'o sɔrɔ dɛ a b'o sɔrɔ o ti ku a la o awɔ championnat tɔ man jan bilen mun ye Pays-Bas Pays-Bas wa sélectionneur Louis van Gaal kosɛbɛ